Biye tarata ye min ye tubabukalo tile 14 mɛkalo an bɛ ale kɔnɔna na wulada in na kibaruyaw olu faamaw bɛna tali kɛ min na sa min ye ninjuguyawale ni banbacawale kɛbaw ye u kɔni ka wulikajɔw bɛ sen na wulikajɔ minnu sen fɛ san kɔni u ɲɛsinnen do direkaw olu fana ka baki ma o bi fila o filila dire kɔnɔna na bi ma n'i ma to a ko sen fɛ tasigakaw fɛ yen bamanci jɛkulu maa kelen o fana y'a ka marifa n'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka na ka n'a di ko ale fana sɛgɛnna dɔ kɛra ten sɔrɔdasiw bɛ ka baara min kɛ o ko hukumu kɔnɔna na an ni Moritani dancɛ la kuma dɔ fɔra ye an na o da maaw tulo kan min ye numu bozokaw fɛ yen Jafara bɛ Tɛnɛnku mara la armée ale ye gosili kɛ bi tilegan in na dugudenw olu caman y'a jira k'a fɔ ko u ni sɔrɔdasiw ye ɲɔgɔn ye u ka taali jaru ye kosɛbɛ olu kɔni bolo ni nin sera ka to senna samiya in na k'a b'an tɛgɛ nɔ han ko ne bɛ n tɛgɛ nɔ aw kɔni dɛ ko ne bɛ n tɛgɛ o mana tɛmɛ ka bɔ yen ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ministre d'État ale tun bɛ Samankɔkaw fɛ yen kunu baara min bɛ yen sa ka se ka sɛnɛkɛlaw ko ka olu hakɛ dɔn o baara ɲɛbilaw olu kɛra Samankɔkaw fɛ yen min bɔra o kɔnɔna na an n'o da tulo kan ayiwa k'an k'an labɛn ko samiyaji ɲinan ta k'a bɛ suru ko nka k'a tɛ sɔn ka don joona nka n'a daminɛna fana ko ban waati t'a la dɛ ko ɲinan samiya bɛ kɛ fururu ye ka taa dɛ ayiwa anw dun tɛ Kodowarikaw ye olu bɛ baara kɛ samiya kɔrɔ ni san wurura don dɔ la e ko aw na journal yɛrɛ sɔrɔ sɔgɔmada joona fɛ yan parce que sɔgɔmada fɛ san o de ka jugu Niger ni Benin Niger premier ministre ko Beninkaw fɛ yen ko Faransi ka dagaw bɛ Beninkaw fɛ yen ko wa ko min ye ninjuguyawale ni banbacawale kɛbaw k'olu ka kalanyɔrɔ do kalanyɔrɔ min ni sigana tɛ olu la fiyewu k'a fɔ ko olu t'u ka dayɛlɛ Benin ye Basiru Jomayi Jakar Faye ale ye ministre kɔrɔw ka sara tigɛ Senegalikaw fɛ yen $1 fo $2 million k'o tɛ di olu ma tuguni Afrique du Sud so min dafirila n'a dɔgɔkun kelen nin ye maa kelen bɔra a kɔrɔ han a ye tile 6 kɛ a ma ji min a ma fosi ale bɔra ko maa 32 de fatura mɔgɔ tɔw ko halisa ko olu ɲinini ko bɛ sen na nin y'an ka kuma la kumabaw ye an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma kokura k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Jani.ml FM an bɛ laseli kɛ yen an b'a ɲini aw fɛ fana an ka YouTube aw ka cari fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa mɔgɔ bɛ se ka kunnafoni ɲɛnɛma sɔrɔ cogo min kunnafoni sanuma k'aw to u sigiyɔrɔ la an ka groupe YouTube an ka chaîne YouTube sanfɛla y'o ye Facebook ka fana an bɛ laseli kɛ yen fana ka kɛɲɛ ni nin kunnafoni ninnu diliw ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o o ye Général Barou kɛrɛtigi ye Umar Barou Jara a ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko mɛkalo tile 11 k'u ye kibaruyaw sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔnye dɔ tun bɛ sen na kilomètre 10 min ye Numupel ni ale bɛ Jafara bɛ mara la Tɛnɛnku cercle kɔnɔna na ko banbacawale ni ɲɛgowale kɛbaw k'u tun bɛ munumunu salola ye ko ka ɲɔgɔnye dɔ boloda o sen fɛ sa ko armée kɔni ye a ka Super Tucano o layɛlɛ sanfɛ sa i n'a fɔ Sadio Kamara y'a fɔ cogo min bɔmu kɔni o ma kɛ maaw negela ye sabula ko u ye baara kɛ i n'a fɔ a kɛra cogo min na kibaruyaw sɔrɔlen bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a dɔn ko pankuru ninnu u bɛ fɛn dɔw ye kuma dɔw la u b'a fɔ ko kisɛ tɛ se ka ci u la ko parce que ko civil b'u cɛ la u bɛ dɔw ye kuma dɔw la u b'a fɔ fana k'a fɔ ko ko n'an ye nin kɛ tan a ti ɲɛ a y'a to halisa maa dɔw bɛ munumunu salola kɛrɛfɛla la olu bɛ sɔn ka na fara u kan a y'a to a jamani ka caya ninnu kɔni bɛɛ de tun bɛ yen sa i b'a dɔn k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu na sɛnɛkɛlaw ye weleli min da anw ka ɲinan bagan maralaw jɛgɛ mɔnnaw u bɛɛ lajɛlen bi Jafara bɛ kɔnɔna na mɔgɔw yɛrɛ ko sɔrɔdasiw taara f'u ka so ka t'u ɲininka u hakilinaw ye min ye
min ye wolomasiri tabaw ka communiqué ko n'ala sɔnna ma fana ko maa o maa n'o o yera nin ko in na Super Tucano A29 ale de ye waleya in kɛ ka banbanciwale kɛbaa ninnu kɔ n'u bɔnna numu pelikaw fɛ yen Jafara bɛ mara la armée ko halisa a ka ɲininiw bɛ sen na maa o maa bɛ yen ni marifa kɔni bɛ i bolo jamana in sanfɛla la kɔnɔna na yan n'i tɛ wolomasiri tabaa ye olu kɔni tɛna se ka i to yen kunun ko taa sigakaw fɛ yen Bura ale min bɛ an sɔngo cercle kɔnɔna na jɛkulu marifatigi kelen ni ale tun bɛ EIGS la ale kɔni nana ka na a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen di armée ma minɛn minnu b'a bolo moto belebeleba kelen tun b'a bolo ani a ka kalasi ni a munition n'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen ko u k'ale mago to ale fana nana ka n'a yɛrɛ di kebaw de don ne ye ka ɲɛmaa e tɛ ka ne sɔrɔ nin y'a dɔgɔkun kelen kalo kelen tɛ ka ɲɛ d'habitude n bɛ carburant ci ma n bɛ wari ci ma n bɛ a f'i ɲɛna i ka taa nin kɛ i ka nin kɛ e tɛ ka ne kunkan mɛn ne tɛ ka e sɔrɔ an tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ne bɛ n kelenni na ten armée ka drone bɛ fan bɛɛ fɛ yan'u k'an fa n bɛ n yɛrɛ di maintenant tasigakaw olu ko ko u dɔnyɔrɔba tɛ kamalen in na nga min kɔni diyara olu ye ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nin waati in na gun dɔ b'u fanfɛla la yen n'olu mɔgɔw sera ka lawuli u ko ko ɲinan kɔni k'an b'an ko nɔnɔ na koyi i ɲɛ bɛ an sɔngo la ta Gao mara bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an sɔngo de ye jɛgɛ kapitali ye wa olu ka malo olu b'a turu olu tɛ ji k'a kɔrɔ koyi ba de bi fa ka taa sori olu ka fala kɔnɔna na ba bɛ tila ka jigin a yɛrɛ o b'a sɔrɔ malo n ko i bɛ Alassane Mayiga dɔn a ministère de la défense chargé de communication o delila ka taa malo dɔ ta an sɔngo ka na n'a ye a ma nɔgɔya dɛ c'est que Mali fan bɛɛ de Mali jamana Ala y'an ka jamana sɔn dɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bɛ yen ninnu ko salon olu tun ye mun labɛn yaasa ka se ka u ka misiw lana ka n'u min k'u fa ka fɛn kɔnɔ a ma se ka ɲɛ nka ɲinan armée bɛ ka min kɛ jigisigi min bɛ ka na u la u yɛrɛ ye bagan kan ka tulɔ cogo min ni fɛn baara minnu kan ka kɛ i ɲɛ bɛ Pinochet ninnu ka duguw de don Bencia ni baara ninnu ni dugu tɔgɔ ye di Tina Hama ninnu ni a tɔgɔ ye di Tasiga ninnu u bɛɛ lajɛlen an sɔngo yɛrɛ quoi i b'a dɔn ko an sɔngo bɛ se ka k'a damana région ye Ala ye an sɔngo sɔn yɛrɛ de quoi wa keba jɛgɛ kilo ye dɔrɔmɛ 5 de ye n'i ye Gawokaw ye jamana an sɔngo jɛgɛ don dɛ n m'a fɔ jɛgɛ ti bɔ Gawo dɛ nka an sɔngo ta ka ci u ta ye dɛ donc Mali ale ni Mauritanie dancɛ la an ka sɔrɔdasiw olu bɛ wulikajɔ dɔ la yen wulikajɔ min fana u ye laseli kɛ laseli min n'a kɛra an ka jɛ ka u lamɛn sabula u bɛ ka ɲɛfɔli kɛ yaasa basigi ni lafiya ale bɛ se ka don cogo min.
wana be ba go de buti yalla wana tay wadi ne ba to fana amse ga to jaa ire se kula o jaga kambe ko ma ngandi jago wa kele ya ba ke ka se fata na yare de mbadan hande yo to tonde hay bela jele mi se ga sécurité sur to bi o ko fa he de na boore o jamana nyama kai da gine ye o am bla ka o de fana na dum kambe be mbadira na chechi go ne ko to so bla jamana ni ne ko bi don hobbe leydi ni e ba jole so nye de yes yani ka tabla na ina be tabla ina o isa wadi leydi sama damba ma saba o sara ya tu do la ai tasma bla rula ni bure goto wonde be ngutta gas sabu ka da ko ma famia o yi tem pa mai mo on be se ka tasma to kula takla ka la ko ta we awne o yi kambe ba wadde wuro safara heddo Allah heddo o so ne mi sayi de ka ka ni su ko na wada message fa de ka don ka fo fali abre no anela o yi bargo kambe buri wado war mo se ka bo wuro la ka bi mo wala ka ki ba fa ka o yi ne to ayi leydi mon dar yana ko be ki bo ko be ki na jine ko kuma ken mo o yi yi walla jiwan leydi ngoni ngarambe ara hala ni da mi na bla me ka jine ke mali ko na ya o yi tawa ke dem bada do di ko mi se ka an kala jine na ande be mo ko kala jine na ya ene jangi tigi di Parji. O te bene ngabo yi. Ba fo yi izo ani seconde ça veut dire que grâce que plana anya duma. Donc o kana ni marfa ni muye den. petlaji jori petlaji o Kuma yo ya. kalde Kana ni marfa yi kadi abana. Ani ku filla. petlaji ndok aska mo pi Sabu ka daga mo be ya dona haklu che. o yi ne to for one bout Aya ka marfa afeli al sintala. dada fitin ma petlaji Wa ame fara jamana jobauka. ko yande dar no Wa fo te jamana jolipo. o yi ay woni kuray ma peul Ay mo bo sigiro bo ko be kana kana ni toroya. o yi sa yi ko be ndo leydi ngoni ngar to Sabu ka daga an ku pele no mo junu kelelle o la. yi kambe ko be taja So ya injoro kilometri binari ne do. so wana dum do nyaw sabanna kilo Mo se ka mo ko fe kana cheni ka na soro aw ko bele to la. wonde ara parlement do tawe ngari so wana batare o Ko sa ko le ba. yi dum gasi Ba chawo che na yi tiketa. o yi ne ko ne mo be nani Jamana nyami bala. tayade jibe leydi Ibi jamana kono wi jamana koka o ta yi tiketa. den leydi ndi wala saga leydi wala Ami ke misali ka to lati. mabe kollir mabe kolluma misal ha wobbe be jiya kebano ndenori Donc anga jamana yi bala. o yene fo yandar te on leydi Aga to be na sala ma. o yon jala ayiwa nin ye pelel siko ni o bɛ mali ale ni moritani dancɛ la armée selen ye ninnu de y'u ka jalamugu bɔ ko fo drapeau ka siri bɛɛ lajɛlen ka se k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu yɛrɛ dugudenw u jɛra n'a a ye wa a bɛ san 12 bɔ mali kun tɛ nin dugu in kɔnɔna na fiyewu o de la u taalen yen sa u ye dugudenw fara ɲɔgɔn kan ka hakilina sigi kɛ k'a jira k'a fɔ nin y'u nalen de ye olu kɔni tɛ taa fo basigi ni lafiya o kana min ye gendarmerie ye garde nationale ka taa fara polisi kan olu mun kan ka bila u ka commune kɔnɔna na fo olu bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ sɔrɔ armée ale bɛ sɔrɔ ka kɛnɛ bila direkaw fɛ yen bi nɛgɛ kanɲɛ 3 waati bamanciwale kɛbaaw u kun y'a lajɛ tuguni k'u bɛ dire ale baki fana bɔ baara la mugu kɔni u y'o kerunsa ka taa min ye gendarmelakaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka waleya in kɔni ka ale kɔn min ye basigi o tilara ka na dire kɔnɔna na dugudenw y'a jira k'a fɔ ko min ye maa kɔni ni ma to a la wa fana maramafɛnw min ye minɛnw ye olu fana tiɲɛni ko kuma ye ma ye a ko la armée kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa dire baki o kana se ka tiɲɛ cogo min na bɛɛ ni kelenya baara min kɛra an ka jamana kɔnɔ min ye laɲini kɛra ko ka se ka hakililasigi kɛ mali ani jɛkulu bamanciwalew n'u nijugawale kɛbaaw ye k'u bɛ se ka kuma cogo min maa min taara ni hakilila in ye o ye bubakari ba ye ale ye kalanfa ye an ka sanayɛlɛ kalanso la kunungo ani premier ministre sogɛli kokala mayiga ye ɲɔgɔn ye primature kɔnɔna na sulemani ba ale tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan ale min yɛrɛ ye maa min n'o bɛ communauté dɔw tɔgɔ la baja ag amatu ale dɔnnen don kosɛbɛ minakakaw ka maa mafalenba ye ale ye baro ninnu u ni sogɛli fɛ sa o ye tali kɛ min na bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na a fɔra ko ka fɛɛrɛ sigi maa minnu bɛ yen bi n'olu ni diinɛmɔgɔw bɛ se ka kuma u y'a labɛn cogo min na maa min n'a hakilina taara kɛnɛ in kan sa ale ni alimamiw ni diinɛtigiw bɛna u fara ɲɔgɔn kan cogo min a taara o fɛɛrɛ ɲɛfɔ sogɛli ye o fana y'a jira k'a fɔ ko baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya a bɛ jamanakuntigi de bolo ni ala sɔnna a ma u ye fɛɛrɛ min di a n'u ka bolomafara min dilen filɛ nin ye
ale n'a ɲɛse jamanakuntigi ma baara kan ka kɛ cogo min na sa ka se ka o da bɛɛ lajɛlen tulo kan waleya in kɔni bɛ tali kɛ laɲiniw la laɲini minnu talen n'o ka don laɲini 302 min dira jamanakuntigi ma n'o kan ka se ka lawaleya an ka jamana kɔnɔna na kunungo Samankɔkaw fɛ yen ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ale tun bɛ yen ka fara sɛnɛkɛlaw ka ministre kan min ye chambre d'agriculture n'o ye APK min ye o ɲɛmaa fana tun bɛ yen Sanusi Buna Sila ale fana tun b'a kɛnɛ kan u taakun kun ye min ye ko ɲina Mali b'a fɛ k'a ka sɛnɛkɛlaw olu da dɔn sɛnɛkɛlaw da dɔn ni hukumu kɔnɔna na sa maa 6,000 olu de kɔni taara min ye 4,000 ani 560 olu kan ka maaw jate dɔn u kan ka tila jɛkulu 700 ani ɲɔgɔn cɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen technicien 255 informaticien bɛ o la maa 300 olu ye contrôlikɛlaw ye waleya in kɔni kɛ kun ye sa Mali ale sɛnɛkɛlaw olu bɛ se ka da dɔn cogo min guwa minnu bɛ sɛnɛ kɛ sɛnɛko bɛ cogo min na min ye ka u tɔgɔ sɛbɛn ka tila ka numéro di u ma baara in bɛɛ lajɛlen ministre y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi ka laɲini don laɲini min na a y'a layidu ta sɛnɛkɛlaw ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na kow bɛ ka yɛlɛma min ye sɛnɛ ye ale fana bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na waleya minnu yɔrɔ minnu kɔnɔna na ani fɛn minnu kɔnɔna na ko ka se ka olu bɛɛ lajɛlen dɔn e bɛ sɛnɛ kɛ i ka da dumuni sɛnɛ de don wa walima i ka sɛnɛ yɛrɛ kɛkun ye ka se ka dɔ sɔrɔ a la ka dɔ feere wa aw ta ye aw ka du sɛnɛ de ye wa ko bɛ cogo di aw bolo dɛmɛko bɛ se ka na cogo min na nin bɛɛ lajɛlen de kan ka sɛgɛsɛgɛ ka dɔn u y'a jira k'a fɔ ko baara in kɔni bɛna na to sen na hali ni samiya donna u n'a baara kɛ yaasa ka se ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Mali sɛnɛkɛlaw hakɛ a na se ka dɔn cogo min na n bɛ to Afrique de l'Ouest mɔgɔw olu ko ɲina ko min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye ko sanji ko a bɛna na caya an fanfɛ bolow fɛ kosɛbɛ ko min ye jamanaw kɔni ye jamana minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ye cɛncɛnfuga jamanaw ye ko samiya donni bɛ sɔn ka retard dɔɔni ta nka ko n'a daminɛna ko yɔrɔw bɛna na ɲigin kosɛbɛ min ye ji ye ban sahelienne kɔni kɔnɔna na ko maa bɛna fɔ k'a fɔ ko a bɛna na sina sumaya nka min ye kabasen kelen-kelenw ye olu na to ka ye ji bɛ se ka na waati dɔw la ka caya nka k'a fɔ ko samiya yɛrɛ ka don ko fo juin kalo ale daminɛ waati ninnu na sabula sɛnɛ baaraw bɛ senna nin waati in na u y'a jira k'a fɔ ko maaw kan ka u labɛn ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min ye sanjiba min kɔni kun b'an ka ɲina an ka se k'a labɛn ka baara kɛ ni a ye ko baw bɛna na fa kɔbolow ni babolow k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna na fa ji la kosɛbɛ saheli jamanaw kɔnɔna na o kan ka kɛ fɛɛrɛ ɲuman ye fɛɛrɛ min ni ji bɛ se ka don ba la ka baaraw kɛ n'a ye kuma tɛ nin waati in na degun bɛ nin jamana ninnu kan kosɛbɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan k'i ka fɛɛrɛ tigɛ u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ye papiye ci a bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma baaraw kan ka kɛ cogo min na yaasa ka se ka samiya in kunbɛn ani fɛɛrɛ ni dabaliw min kan ka tigɛ sa jiw n'o ye baw ye olu la kɔlɔsiliko ka kɛ ni ba yɛrɛ ji saniya kɔlɔsili ye k'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen n'o sen kan senegalikaw ka kunnafoni gafe min bɛ yen n'o b'a fɔ ma ko seneweb n'ale yɛrɛ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a y'a jira k'a fɔ ko Basiru Jomayi Jakar Faye ko ale kɔni ye sɛbɛn ta sɛbɛn min n'o tɛna na diya minisiri kɔrɔw ye kosɛbɛ ko sabula a ko u tun bɛ musaka min sɔrɔ n'u bɔra minisiriya la ni Macky Sall kun y'a sigi sen kan dɔw yɛrɛ kun ka kalo kelen sara kun bɛ se ka taa sefa wari 1,100,000 ani 100,000 na dɔw ta bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ sefa wari 2,200,000 ani 80,000 na ko a ko o bɛɛ lajɛlen jɔra ko sabula nin waati in na nin wari minnu bɛ di a bɛ degun lase jamana ma wa yanni nin fana cɛ fana ko min ye Basiru Jomayi Jakar Faye ye a nalen fanga la a nana sɔrɔ maa bɛ yen n'o jɔyɔrɔ tɛ o la minisirisow la ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔw la ka se magistratw ma ko a y'olu caman ka jɔyɔrɔw minɛ u la k'olu bɔ a ma ko yaasa baara a ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na basigi ani lafiya ale kɔnɔna na halisa wɔlɔfɔw fɛ an bɛ to yen u ka kunnafoni di gafe min bɛ yen n'o ye Walfadjiri ye ale ko nin waati in na ko Senegali kɔni k'a bɛ ka taji k'a bɛ ka kuran o di Ginekaw ma min ye mega 120 ye n'o ye 120 mega ye sa megawati ye sa k'u bɛ k'o di ko wa ko fu tɛ dɛ ko sefa wari kɔni miliyari 2 ko a bɛ bɛn o de ma san o san ko b'a to min ye laginɛ ye kurantigɛ u bɛ se ka dɔgɔya ale fɛ yen cogo min baara in kɔni ko a bɛɛ lajɛlen kɛlen don min ye senegalikaw u bɛ se cogo min na ka laginɛ dɛmɛ ka bɔ a ka nin kurantigɛba in hukumu kɔnɔna na ko hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in yɛrɛ la fana Dakar yɔrɔ dɔ la ko kuran bɛ to ka tigɛ yen fana dɛ feereli sanni feere bɛ ɲɛ a ko la o Niger ale ni Benin ni ɲɔgɔn cɛ
alisa aka kala kosɛbɛ kabini fangandaraki kɔni kɛra juillet kalo tile 26 san 2023 a yira k'a fɔ ko Niger kɔni jamana fɔlɔ min ye a ka frontière datugu CEDEAO ka fɛnw kɛlen n'a ma sɔn ka dayɛlɛ fiyewu k'o ye Benin ye sigana nana don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu de kɔnɔna na sa min ye premier ministre Niger ta ye n'o ye Ali Mahamani Lamine Zaïne ye ale kɔni ye kibaruya di kunnafonidilaw ma k'a yira k'a fɔ k'olu t'u ka jamana kɔni dayɛlɛ dɛ ko sabula olu y'a datugu kun min na ko hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO ko k'a dayɛlɛ olu ye Benin ta datugu ko sabula ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Faransi ka finitigilakaw bɛ Beninkaw fɛ yen ko wa ko bɛ ka nin juguya wale ni bamajan wale kabaw kɔni sigi sen kan yaasa ka se ka na bingali ta ka ɲɛsin olu ka gouvernement ma ko Benin ɲɛmaaw b'o dɔn k'a dɔn k'a fɔ bi k'u ka jamana kɔni bɛ kɛ degunba de ye olu bolo kuma tɛ frontière min bɛ olu ni Benin cɛ k'o ka bon u ma da o ma dɛ mɔbili o mɔbili ni e bɛ bɔ Benin ni plaque b'i la e tɛ se ka don Niger tuguni u y'o fana fɛɛrɛ sigi sen kan wa min ye tajiko ye u ko ko olu ka taji u y'a feere chinois de ma chinois y'a ta kabalasaw u y'a ta o kamanaw u y'a fofo ka bɔ n'a ye o k'o société chinois de kan k'o ɲɛnabɔ olu ma Benin yir'u la olu ma jamana wɛrɛ yir'u la olu kɔni ye taji feere u ma de wa min ye Benin ye u bɛ ka fɛn fɛn fɔ ko Niger ka segin a kɔ ko Niger tɛna segin a kɔ Patrice Talon ale kɔni ma fɛn fɔ fɔlɔ ka bɛn min ye Niger premier ministre ale ka laseli ma Kɔnɔwarikaw fɛ yen Charles Blé Goudé ko jagoya la ko ale bɛ kɛ cɛbɔ ye koyi kalata nata in san 2025 Kɔnɔwarikaw fɛ yen ko jamanakuntigi kalata kɔni bɛna sigi sen kan a ko k'a ma bali ko maa ka 4e mandat ɲini dɛ nka ko n'u kɔni y'ale bali ko ale tɛ taa ko k'a ko tɛ nɔgɔya dɛ ko sabula ko bi k'u bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ ko ale ani Laurent Gbagbo k'u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a fɔ ka ban k'u bɛ kɛ fɛnw ye ko nka ko ka taa sariya ko don n'u ɲɔgɔn na ka na wuli ka jɔ ka fɛnw kɛ ko k'u bali ko ale Charles Blé Goudé kɔni ale tɛna jɛn'a ye cogoya si la ale b'a ka hakɛ ɲini yaasa a ka se ka kɛ cɛbɔ ye Côte d'Ivoire kalata nata in na min yɛrɛ dɔgɔma da fɔlɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen soba min firila u fɛ n'a baara tun bɛ sen na n'a firila manœuvres caman kan maa kelen tile 6 kɔfɛ ko u y'o labɔ koyi kamalen ko a kɔni kɛra kabakoma ye maaw bolo ji t'a bolo fosi t'a bolo maaw ye ɲininkali kɛ a sera ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ dugu jukɔrɔ cogo di ko halisa min ye so in ye a bɛ firi waati min manœuvres caman tun b'a kɔnɔ kibaruyaw tun y'a jira k'a fɔ ko manœuvres 26 ko o de bɛ so in dugumana na nka nin waati in na o y'a jira k'a fɔ k'a ka ca n'o ye sabula manœuvres 50 halisa olu tununnen don so in dugumana na o ma ye u y'a jira ko ɲinini bɛ se ka to sen na kamalen bɔli o ye ni kura fiyɛ baarakɛlaw la u ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa maa tɔ minnu bɛ yen olu bɛ se ka ɲini cogo min na Tirikikaw fɛ Istanbul ko pankuru dɔ kɔni ni garaba nana ka bɔ Brésilkaw fɛ yen ka n'i coro k'a kɛra coronko juguba ye min ye pankuru in ye a jigi togo i ko furajalan kɛru ka taa firi a yɛrɛ kan ko halisa ko o ko in k'a kan ka ɲɛɲini ko sabula min ye Istanbul aéroport ye a ɲɔgɔnna aéroport ka dɔgɔ Europe ko ni nin waleyaw tora ka kɛ ni nin kibaruyaw tora ka kɛ k'a bɛ gɛlɛya don u ka baara la n'u ka baara ɲuman minnu sigilen don sen kan Tirikikaw k'u ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na sabula n'i ye pankuru ye ka nin kɛ a mi sudɔn maaw la Brésil ninnu dun ani Amérique jamana ninnu dɔrɔgu de bɛ pa fɛnw kɔnɔ ka na dɛ o ɲɛɲinini o na kɛ sen na halisa Tirikikaw fɛ yen ko maa dɔ ale tun bɛ Tirikikaw fɛ yen min ye i b'a dɔn ko Masa Solomani ka dugu de ye Tiriki ye fɛn kɔrɔ minnu bɛ u fɛ yen a tun b'olu la kɔlɔsili kɛ san bahirika k'u balila k'a ye ten fɛn kɔrɔ 1500 o b'a kɔngɔn kɔrɔ k'a bɛ na pankuru ta ko ka taa États-Unis k'u ko mini k'e ye ninnu sɔrɔ cogo di a ye sɛbɛn bɔ k'a da tulu la k'a da jaba la jɛkulu min b'olu fɛ yen n'u bɛ fɛn kɔrɔw labɔ o papiye foyi ma ye a kun tiɲɛ don maa min don a lakodɔnnen don sabula a bɛ o baara kɛ nka yamaruya o ma ye kamalen k'u y'a minɛ k'a bila kaso la ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sabula min ye fɛn kɔrɔ ninnu ye k'a ka ca ni san bahirika ye u bɛ yen wa nanzaralakaw bɛ k'u ɲini n'u y'u sɔrɔ mɔgɔw ta min ye Turki kɔni ye a bolo tɛ dɔw ka tuguni fo ka taa diɲɛ wuli festival kan tako 77 o baaraw ko olu daminɛna baaraw daminɛna ni gɛlɛya yɛrɛ sabula ko min ye yurugu ni dungo juguya ko kuma bɛ ka fɔ maa caman bɛ yen n'o ye baarakɛlaw ye olu kɛlen k'u bolo kuru ka don u yɛrɛ kɔnɔ tiɲɛ don min ye yɔrɔ in kɔni ye diɲɛ sinima bɔla ɲɛnamaw bɛna ye
u b'a fɔ mun ma k'u ka tapi rouge bɛɛ lajɛlen kale k'a ye i ka taama o kan n'i ka ja ye ani i ka jabɔlaw ye ko nka ko ɲinan in k'a ko kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ sabula min ye jabɔlaw ye n'olu nana u labɛn cogo u kunbɛn cogo ani ko bɛ kɛ ni makama min kɔnɔna ye baarakɛlaw kɔnɔ k'u bolo kuru k'u don kɔnɔ k'u ka musaka festival de Cannes ale bɛ kɛ faransikaw fɛ dugu min n'o tɔgɔ ye Cannes salon an ka Sulemani Sise ale yɛrɛ ye jɔnjɔn sɔrɔ ye n'o ye Carrosse d'or ye Carrosse d'or min yɛrɛ kun sonyɛna n'a tilara ka ye tuguni nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruya la an b'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn k'a fɔ ko min an balimakɛ o n'an terikɛ n'an kunnafoni di ɲɔgɔn n'o ye Gataba ye ale kɔni ka janajaw kɛra bi Segu alamisani Njayelakaw olu ka du la an bɛ dugawu kɛ sa Gata ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya min ye Segu kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Segu maabaw caman tun bɛ yen diinɛtigiw ka taa se maa o maa maa minnu ye kabilabatigiw ye u bɛɛ lajɛlen taara Gata ta ka taa bila a dayɔrɔ laban na Segu ale kaburudo kɔnɔna na Seydou Sangare k'a fɔ min ye sori kɛmɛso ye maraka saba kɛ ka taa se Kurube Jara ma colonel Sidi Lamine Ezo kɔnɔna na Segu Tɔno Umar As Jalo min ye Jaba Sidibe colonel Asaba Jalo Siriman Bacili Bayiba Parikaw k'an b'u fana fo n'o o ye Ablaye Ɲagate ka taa se Ibrahima Tunkara ma ani Gawusu Tarawele Sori Sako ale ni Isa Konate olu bɛ États-Unis kaw fɛ yen Ibrahim Sako ale ni Papis Jalo k'o fo min ye Tɛnɛnburula ye k'an b'a fana fo cɛ ale ka jɛgɛ ka di moti dɛ n'i ma Tɛnɛnburula i ka jɛgɛ dun barigo daga la i ma jɛgɛ dun fɔlɔ koyi a tɛ komi mɔsikɛ ka poulet sunbala feere yɔrɔ aéroport kɛrɛfɛ ye wa ka moti ka bɛɛ lajɛlen fo min ye Marcelin Gengere k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn k'a sɔgɔlen don an na wulada in na maa kun sɔgɔlen don an b'o fo n'Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 9 Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma i Keyita ani i Jalo